allô, boss. Ouais, à ben y'en a volé nous quoi. Ah. D'accord. Oui, problème t'as là. Ah bien. Et va faut ta ko mune nyana volé nous t'as. Non, il blala ça. Ma, il blala calme. Mais quand blala tout dit mune do. Non. Ah mais mune ko ne bulu. Non, il blala ouais, il temporisé. Ko ne bulu hat me bulu. Non, il temporisé ouais. Il m'a waré, il temporisé. Ko wari wa mu wari. Ah mais mune ko. Il blala ouais. Non, il peut pas ta mine ou be fangi assassiné da. Il temporisé ouais. Agara to ko dire. Ni ngi blala bi blala. Oui, allô. Voilà, on sera. Mina sangono. Ok. Eh, ibi agi to na wayama. Kana to ababogo. Wari ndafale mbibola. Ouais, avec bien. Wari ndigana. Ah non, patron be mini folo. Wari ndigana ba ni wari ndila bebe nyana bo. Aish, tanit sega wari ndiga sore, aw majira na. Sega ke. No iga wari ndibai, wari ndiga gela. No, ibi patron be jira, no net sega wari di makina. No iga wari ndibai. Ko aish, majira na folo so wari. No ni ma wari ndamba jane me appel be sa ba boal. Na sura ku feka fa sama sura fa am go wari. Na fa ti wari so. Abi soro. Ay yoro jira na folo la donc. Tu a kwana na do ne ay kon so ko waka. No nga yoro te yira. Di wari di o be ta di. Wari bim. Padahal ada pun. Ni mau yoro na ba. Yoro jume. Ay dole explication no ke ni ko. Ngate puya yoro jume falo yoro jume. Ay ati go abi. Ngate puya yoro jume. Ay explique yoro jume puya no puya. Ay eka taga puya. Ne tunno no ka tigi yoro ko an ko abi kuni te na kare ko na daro. Yoro jume. Ay daro ni ko ndo do be. Ngate taga puya. Ni taga puya. Ay patron yoro ko ndaro problema fila de sa daro na so. Ngate eka taga puya. Yoro jume. Ay explique. Abse yoro. Taga puya.
Ini aku mau kau ni tan. Ang ata folo mutla ka hisi. Saka ni mau kau ni. Hah? Saka ni ni kau. Ni mau kau. Saka ni tiga fem yang aku ini aku nu phone ni nu mau kau ni. Garde-Corps nu mesti ni ni kata ni tu kau dah fem kalau mau kau lah saka. Saka ni lo kau ikut mana febe? Agar aja kau ni mau kau ni rubah ni kau. War de ko. Oh wari wa. War tu kau ni. Rubah mu war ni kau. Ku war ko mun na kilo. Bora ure kala. Ni war kau mana klip lah. Kabar war ni kini mak klip lah na. Olu ni boro kalau mak tu ni. Siapa boro war ko kalau mak jmeri. Ni mau war ko mak yo. Ebi ka kuma fo jodi. Emi joni mi ka kuma ko. Salif sana kan dia. Mana mana mana. Salif sana kan dia. Fem nete salif tu metano fessasa inke kumna banya. Be shaka fe na be munela. Nebe bo ete tani do femna. Nebe bo keto munela e Garde-Corps to shaida barake sai mo godi. Ni am ko ni sila kanim ne to ko be bes no wala. Ni ko ka boni moto yo. Ni ma fo ngeke kono ngum na sabara do ka boni moto yo. Ibura no moto e katakani. Kana fo ko ne do. Ni ka Garde-Corps ne tika mana na ko. Shaka kini. Shaka. Shaka. Shaka safi mana kula. Mana folo. Safi. Ansa. Kami shaka ni wele ni maklanga chit ni maklanga kuma la ebe kata ni join ola ni maklanga Muarabe. Nima kai se bon ibi se kata nana na ibi kuma pe ise na na ibi sin
Ouais, ma jolie amie, ça va? Et il ne pourra pas. Ali sini mi bugo mana mogo e mogo kuntan zon e sali fete miri O kuma mun kɛra tan n nana yen bugɔ I b'a la mana mɔgɔ zon bandi o kuma mun kɛra tan a fɔ an ye mi kere ta kalama e self jain mogo sude am fara mo fari la mena yimba mais je vois maintenant Mais oui, à fond ça, mais ni bla ka bulbe mi be ta do non, n'est pas. mi be to do e mi ke to do N'est pas à fond. Eh, il peut me faire ne matane. Nana il peut ko kana ni manere mu me no etikle ga fone mais kana to kan kun kana la région pas ça hein. mana mogo la mogo kuntan ni be ga confiance ta de ga jain mogo suguri e sali mais o ye mun dana ye eta do ne N'est pas. eta do dana e minu Aïe. Bo jong me ni ga wari ko kalama jong ba kalama ko ba be na warci ne ni eta jong ba kalama o ye mun wari ko ye mais ma fɔ ne ya ne ya fi me ne kun taro kibe na ta bone ko fe akola do kun to kalama wala ne ya fi mais ka bɔ I kɔfɛ a tugu la sani sabal be ima kalama ko mo wayne ataki ga tan ne fando fa ne te yoro mi do ko to wari ko ya bon eri do ou bien e ga mo gota o ye ne nɔ ye tugu ne b'o dɔn a jɔn ye a kɛ sani fi ba kalama sa ne t'a dɔn sa jɔn don a fɔ n ye jɔn ne ta don do bandi do ni e ga mo gota jono parce que e do ne be wari ko kalama mo shi te ne ga wari ko kalama mais e y'a fɔ ne ye cogo m'a yira ne la k'e t'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ten ne bɛ mun kalama o ko la ne cɛla la be to ne mo gota cɛla la te to wala ne dalila ha fi nyana jɔn ye a ta y'a fɔ n ye ne b'u dɔn bandi do ko ku mago be wari de ne nɔ t'a la i y'a faamu n'i ka wulu min y'a la a bɛ se ka kɛ o de don i y'a faamu ne yɛrɛ tila ye ne wele ka na pour que an ka se ka lɔbutima ni fɛnw kɛ mais e bɛna ne wele ka na k'a fɔ ne ma zon a dɔn t'a bɔ tan mais nin ma ne yɛrɛ ne kunkolo sufinen don I ka nin ko ninnu ma quoi i y'a faamu han ne ni nin bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ e bɛ tila ka n'i jɔ ne ma ko zon mais non ne yɛrɛ tun tɛ se ka da la k'a fɔ k'e bɛ sɔn ka nin fɔ ne ma quoi e be sɔn ka fɔ de k'i nɔ tɛ nin ko in na ne nɔ t'a la n t'a kalama o tuma n bɛ yen n t'a dɔn e ka di ne ye cogo min e bɛ se k'a imaginer cogo di ko ne bɛ se ka nin k'e la han e bɛ se ka na cogo di hali ti ko ɲɛɲini k'i fili a kɔnɔ ko ne de ye nin kɛ han ni mana ko nin ma ne yɛrɛ mais c'est bon quoi ne yɛrɛ bɛ taa a b'a faamu mais e bɛ taa ni selfie sigi kɛ non ne bɛ taa n bila Oui, allô. Mais dis moi, ah, il doit avoir une la tane, hein. Ni bo plan opération fitting dorona, abi dese ko ke abto ko woiba tamuna. Hein? Ni opération fitting kaka mina doro, aka foso nga dam to ke mana ko etam foga ne tokoro yo la. Muna? O dungo ka fe ka sena ne senola. O masika dugmata ke opération abi yala san fe to. Mais c'est bon quoi, am tila ka nyoko opération da be abo ke ko. Na ma se ko ke ma bebla. Voilà.